production jabarani la jabho aw ni nyakuma aw demuso no balmamso no e batena dunya ni be ko labati sogmare na an wulla ka do dugu kono ka jamana dew nyininga uga haklina na Mali jaruka Mali bora ka cisanno Coupe d'Afrique la andu be coupe were la na be foma ko Coupe du Monde aw se ka mune soro ka fo aw nyana o koka ayan sui tout qu'on fait on est en dusuka shire on no dugula an dusuka shire di parce que an yɛrɛ ko confiance mu daw kan mais o y'an jigi yɛrɛ de tigɛ mais an kɔni mu an bɛ deli kɛ sisan u k'a kɛ u fanu ba kama comme coupe du monde éliminatoire bɛna na u ka solution bɛɛ k'u ka qualifier o la parce que n'i yɛrɛ ye match in yɛrɛ jateminɛ an kun kan ka se ka Equatorial Guinée ci mais Malien yɛrɛ ne yɛrɛ t'a dɔn entraîneur de don wa Malien joueur de don wa n tɛ foyi faamu mais tout kɔni fɔ u kɔni ka t'u ka jeune dusu ye parce que ne yɛrɛ y'o de jateminɛ rigueur foyi t'u ka ballontan na an yɛrɛ Malien dɛ an b'u soutenir fɛn bɛɛ mais rigueur foyi t'u ka ballontan na wa solution bɛɛ kɛ u k'o erreur corriger entraîneur fana ne kɔni bɛ mun fɔ a ka taa a ka formation a ka segin a ka formation lajɛ tuguni parce que a ma formation ɲɛnama foyi kɛ i m'a ye parce que n t'a dɔn a nana ni a ye gloire min wa n t'a dɔn quoi mais tout kɔni fɛ a ka segin a ka formation lajɛ o dɔrɔn de b'an bolo ka f'u ye an kɔni b'u soutenir. Bon ne bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ o ko in na sisan toujours n ka cɛ entraîneur a ka baara kɛ quoi a ka baara kɛ parce que attaquant tɛ ka se ka bi don ka ɲɛ mais o hakilina dɔrɔn de bɛ ne bolo Mali ko in na ballon tan ko la. Ok a diyara n ye merci Musa. Ok merci. Lila min bɛ ne bolo k'a fɔ Ala ka hɛrɛ kɛ Mali ko n'a ɲɛ ye Ala ka Mali kulu suma Ala ka ba suma n b'o dugawu kɛ Kasimu ye Ala ka hɛrɛ k'a ye a ye min kɛ an ka jamana in kɔnɔ bɛɛ ɲɛ Mali ɲɛ bɛ a la ne bɛ bɔ Segu jamana de kan an tɔɔrɔlen don Segu jamana k'a ye an b'a fɔ an lafiyara sisan fo lafiya da don an bɛ Ala deli fana Ala ka kupu Ala ka don Mali kɔnɔ Ala ka Mali taɲɛ Ala kana Mali segin kɔ Ala kan jugu malo ka jugu halaka ɲɛ n b'o deli Ala fɛ ci b'a kanu kosɔn Ala k'o kɛ Mali ye o ye ne ka kuma ye. Ok a diyara n ye ne ba ye ni ce ni baraji. Yawuri. Bon an ka ballontan ko in na vraiment équipe de kan k'a lajɛ sisan surtout joueurs ani ka taa joueurs la fo entraîneur ani mɔgɔ min bɛ fédération kunna u ka essayer ka baara kɛ dɔrɔn comme Sénégal ta kɛra cogo min na Sénégal ye baara de kɛ u ka baara kɛ dɔrɔn n'u ye baara kɛ u bɛ an bɛ laɲini dɔ sɔrɔ san nataw la ni Ala sɔnna baara dɔrɔn de don ka baara kɛ dɔrɔn mɔgɔ min se mun na dɔrɔn k'o bila o la dɔrɔn a banna voilà laɲini ye mun ye laɲini bɛ sabati. Ok i ka jaabi diyara n ye merci. Pas de quoi. Tiɲɛ yɛrɛ la Mali cilen coupe dɔ in na a ma bɛn ne ma fiyewu fiyewu ouais mais coupe dɔ in na hali bi Ala k'u ta ɲɛ wa hali bi Ala k'an ka jamana yiriwa ouais dɔrɔn de kun don. D'accord a diyara n ye merci. Bon ne kɔni bɛ se ka min sɔrɔ k'a fɔ ni kani yɛrɛ ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ ani équipe min y'an éliminé tan parce que entraîneur ye changement dɔw kɛ quoi donc a ma ɲa quoi parce que a ye Bissouma labɔ milieu kɔnɔ ka tila ka Aïdara fana labɔ donc Aïdara tun man kan ka labɔ i m'a ye a tilara ka nefu fana labɔ donc ballon taara tiré but la dɔn i m'a ye a gɛlɛyara an bolo i m'a ye donc ne kɔni b'a fɛ ka min fɔ a ka yɛlɛma don a ka kow la quoi sinon nin tɛ pa ye fɔlɔ dɛ i m'a ye parce que coupe du monde filɛ nin ye n ka cɛ Afrique dama tɛ quoi donc o ye bɛɛ de ye quoi bɛɛ de bɛ jouer la donc c'est fo a ka yɛlɛma don ko la ka problème ba de bɛ attaquer ko la bi tɛ ka sɔrɔ yɛrɛ ka don quoi i m'a ye donc ballon tan dun filɛ a baraji ye bi ye ni bi tɛ ka sɔrɔ nafa t'a la quoi i m'a ye donc o de bɛ ne fɛ ka fɔ quoi. D'accord i ka kuma ɲɛna merci. Bien. Bon an bɔra kan na a bɛ se ka kɛ an garizɛgɛ de tun t'a la an bɔra tiro biri la bon an bɛna jouer coupe du monde na a bɛ se ka kɛ an m'o gagner quoi an dalen don an ka équipe la. Ok merci.
Bon, hakilina min bɛ fɛ ka fɔ Mali joueurs ye, c'est que u ka essayer u ka les petites disputes au sein de l'équipe quoi. U ka fɛɛrɛ kɛ k'o évacuer parce que jouer tɛ se ka kɛ tant que ni collaboration tɛ yen, tant que ni bɛnni tɛ équipe yɛrɛ kɔnɔna na. Ya min ye entraîneur fɛnɛ ka sélection ye, le fait que ka joueur a sagona joueur layɛlɛ waati min y'a diya, c'est pas normal. Mɔgɔ bɛ joueur changement kɛ de selon des causes quoi. Mɔgɔ tɛ wuli ka changement kɛ ten ko parce que ko mankan b'i ni karisa ni ɲɔgɔn cɛ, ko n bɛɛ bɛ bɛnbaliya in de bolo quoi. Ya o de kɔni bɛ n fɛ ka ɲɛ. D'accord, i ka kuma ɲana, merci. Merci. Bon, ne kɔni bɛ fɛ ne hakilina ye min ye u ka gagner dɔrɔn parce que u cira kan na ne bɛ fɛ u ka baara kɛ u ka gagner coupe du monde in na sisan u ka sɛbɛn kɛ o de bɛ ne fɛ k'a fɔ. D'accord, merci. Kani kɛnɛ kan i b'a dɔn Mali équipe ɲɛnama denmisɛnnin ɲɛnama bɛ Mali kɔnɔ, denmisɛnnin ɲɛnama vraiment an ka entraîneur pourquoi 2 matchs bi kelen a bɛɛ kɛra penalty est-ce que pas penalty ye bi yɛrɛ tiɲɛ don mais au moins contre Mauritanie a tun ka se ka fɛn dɔ yira an na ka système falen dɔɔni au moins système kelen mɔgɔ suba taara système kelen de kani in bɛɛ kɛnɛ kan fo ka taa ci don min na attaquant ko problème bɛ yen an tɛ ka se ka bi don a n'a ka changement inutile i b'a fɔ k'an tɛ ka ballon ɲini lajɛ vraiment ni n'an ye Magasuba to an bolo tan an tɛ qualifier coupe du monde kɛnɛ kan ne y'o fɔ Tunisie bɛna an ci yan u bɛ taa an ci u fɛ yen awɔ daw la Magasuba man ka fɛn kɛ in ta dɛ an bɛna éliminatoire min ta nin ye an fɛ yan contre Tunisie Magasuba man ka kɛ a kan ka to Magasuba gɛnna de hali n'u bɛ taa paranti dɔ ta dabada na ka na n'o ye o bila nɔ la. Ok, Sidiki kuma ɲana, merci. Bon, ne bɛ min sɔrɔ ka fɔ an ka ballonko la o ye ne yɛrɛ ka jate la attaquant ko de bɛ an ka équipe la parce que n'i y'a lajɛ an ka mɔgɔw ye ballon ɲuman tan mais bidonko kɛra baara ye parce que i mana ballon ɲuman tan cogo cogo ballon baraji ye bi de ye i mana ballon ɲuman tan cogo cogo n'i ma bi don a bɛ komi n'a fɔ i ma foyi kɛ donc ne yɛrɛ ka jate la attaquant ko de bɛ an ka équipe la quoi donc attaquant ɲɛnamaw ka ɲini parce que ne yɛrɛ hali an tagatɔla coupe d'Afrique na ne yɛrɛ jigiba tun tɛ coupe d'Afrique in parce que ne ma attaquant ye an ka joueurs la k'a fɔ k'i bɛ se k'a fɔ ballon mana gɛlɛya cogo cogo nin m'a ta don o attaquant kun t'an bolo quoi donc n'o attaquant t'i bolo i tɛ se k'i jigi da coupe d'Afrique ninnu n'a ɲɔgɔnnaw kan quoi donc ne yɛrɛ ka jate la fɛn min b'an ka équipe jɛ o ye attaquant ko ye attaquant ɲɛnama t'an bolo quoi ne yɛrɛ ka jate la quoi. Ok, ne balimakɛ kuma ɲana, merci. Merci. entraîneur ka erreur caman kɛra sababu ye n'anw cira parce que entraîneur ka défaillance caman ba de b'a la ballon bɛ taa mais biti don u ye match fɔlɔ kɛ ka filanan kɛ bɛɛ entraîneur ma se ka sisan entraîneur kɔni bɛ se ka bɛn ten mais a bɛ se ka fɔ a ye a ka système kɔni a tɛ parce que an bɛ se ka Ok, Mokhtar, merci. merci. Bon, coupe du monde ko in kɔnɔna kɔni an mago bɛ cɛsiri la parce que coupe d'Afrique la coupe ma se ka na bon coupe du monde na an mago bɛ coupe la o ye cɛsiri ballon ye donc o kuma dɔrɔn de bɛ se ka kɛnɛ da k'o f'i ye ne balimamuso. D'accord, kuma diyara n ye, merci. Ok, merci. Mifa production jabarani lajɛbagaw aw yɛrɛ bɔra sisan nɔ ka maliyɛnw ka kuma lamɛn donc aw yɛrɛ hakilinata ye min ye a y'o bila commentaire la a kana ɲina fana ka abonné an ka chaîne na ani ka j'aime baden k'a la a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.